Ok, au folendo le 24 août 2026, le 24 août 2026, ngana numéro de plus 34 663 10 14 06 ngana milika nyiningali jabi mami ni torolendo ka sababu ke nafolo ko dimi be mami ni na fa ni torolendo fa be ka tigi ɲina kuma dɔ ale ka t'i yɛrɛ faga fo kuma dɔ a tigi be saya kɔrɔ dɔ ni balo ye maa min ni tɔɔrɔlen don nafoloko la nafoloko dimi be maa min ni kan fa tɛ se ka sunɔgɔ kuma dɔ a be kɛ hali n'a tigi ye sunɔgɔ fura ta a tɛ se ka sunɔgɔ ani tɔɔrɔlen don ani dekunnen don ale kɔni ɲɛ tɛ foyi la fa ka se ka nafolo sɔrɔ sababu min be nafolo lase ale ma ale ɲɛ tɛ fosi la fa ka nafolo sɔrɔ ngana i be nin kuma lamɛn samiru tɛ se k'o kɛ wuraneya tɛ se k'o kɛ ngana nin bɛ adamaden ka tamasere kan o de kama n y'a fɔ a ye souvent a ye gɛrɛ maakɔrɔw la ngana fɛn caman bɛ adamaden ka tamasere kan dɛ maa min ni degunnen don k'a sababu kɛ nafoloko ye maa min ni tɔɔrɔlen don k'a sababu kɛ nafoloko ye nafoloko dimi bɛ maa min ni kan fo kuma dɔ a bɛ saya kɔrɔ dɔ ni balo ye ngana i bɛ nin kuma lamɛn adamaden si tɛ dugukolo kan a kɛra cɛ a kɛra muso ye a kɛra adamaden cɛman ye a kɛra musoman ye adamaden ka tamasere sanfɛ niso saba dɔrɔn de bɛ yen niso fɔlɔfɔlɔ o ye jumɛn ye niso 7 ngana o bɛ saraka don de b'o la saraka heure de b'o la o fana kɔfɛ o bɛ saraka ni misifin de a tigi bɛ se ka sababu sɔrɔ ka nafoloko dimi min bɛ a la a bɛ nafolo sɔrɔ o sababu ala b'o dayɛlɛ a tigi a ka niso 7 sanfɛ o fɛnɛ kɔfɛ niso 16 i bɛ nin kuma lamɛn dɛ o niso 16 dɛ o bɛ saraka ni sagajɛ 2 di sagajɛ pasi 2 i b'o saraka ni o ye nafoloko dimi min b'a tigi nin kan nafoloko hami min b'a tigi nin kan a tigi nin dekunnen don min don k'a kɛ nafoloko sababu ye ala bɛ sababu lase a tigi ma a bɛ nafolo sɔrɔ hali n'a bɛ bɔ a binnen kan hali ni ala b'a ni maa dɔ de kunsi ɲɔgɔn ma o bɛ nafolo di a ma pour que a ni ka lafiya o sira bɛ dayɛlɛ a sabanan ye jumɛn ye niso 27 o fana bɛ kɛ o kɛcogo de la mɛ kɛdon de b'a la ko wagati de b'a la o bɛ adamaden ka tamasere de kan ŋana sadiri maa min yɛrɛ bɛ ko diɲɛ nege bɔra a la quoi diɲɛ nege bɔra a la ani tɔɔrɔlen don ani dekunnen don ani lafiyalen tɛ k'a sababu kɛ nafolo ye dimi ne donnen don a la fo ka dimi don a nin na k'a sababu kɛ nafolo ko ye o tigi bɛ sababu sɔrɔ cogo di samiru baara tɛ sitanɛ baara tɛ wuraneya baara tɛ a tigi bɛ sababu sɔrɔ cogo di ngana o de kama tamasere échec t'a la dɛ adamaden ka tamasere kan niso 7 o bɛ saraka ni misifin de kɛdon de b'a la ko ye wagati de b'a la adamaden bɔgɔ ta yɔrɔ tɛ kelen ye ngana nin tɛ kɛ cɛ si ye a tɛ kɛ muso si ye ko ala ma sababu di a ma nafolo yɛrɛ ye sababu de ye koyi ni garisigɛ ka ɲi ka ban garisigɛ mana ɲa ale de bɛna ni sababu ye ni sababu nana laɲini bɛ latigɛ ni laɲini latigɛra adamaden bɛ lafiya niso 7 kɔfɛ ngana niso 16 o bɛ saraka ni sagajigijɛ 2 de dimi min bɛ a tigi nin na n'o ye nafolo ko ye ala b'o sababu dayɛlɛ a tigi a bɛ nafolo sɔrɔ min b'a ni lafiya a sabanan niso 27 ngana k'o bɛ yen sa farafina ani farajɛla an y'o de fɔ tamasere n'an y'a bila yɔrɔ min na a tɛ bɔ yen aw folen don